tɛ fɛ denmisɛnnin nama ka sa fara minɛ tulo b'a la. I love you, baby. Je t'aime. Plan mi. Ai ci dormi. Là. Plan d'ore bevo. Là. Oh, legge plan d'ore bevo. I demso. Majo. Kamele ndo be kofla la yanfi. Ko morogo. Legge morogo de kele no gi demso para. Ko bara wa. Torita. Aya kulo be nyagamu. Aide. Yo. Ere joy. Nea. Ne tokori Johnny. Ko jogi wa? Ai, Umar, ne tokori Umar. Umar. D'accord. Legge me mi fi. Majo. Morogo ya kulo be nyagami. Mais torita. Ne tiki e ka kuma ba ale ki kle don quoi. Sisa be dam na ne yana, be kera ne yana. Ne terigere morogo. Dona Majo bota école là. Morogo de a wule ka essaye ka ci fo ay ko. Majo e fam bege manga en kwale te nu ko sukunna. Wala morogo mi ke ba do. Morogo de ala mine ka fura ki demso kono. Morogo ya kere. Fura. Ay fura de ka kono. Ay fura de ka kono. Ima Majo te ka se ka fara la. D'accord. Mado la yoro Majo te shiso. Ayi. Wa be shi morogo de fi. Me de ya fi. Ça tombe bien. Ni be mi ke o kere. Oh, si ça. Mais e ba do ay fura soro tugo dia. Ah ne to soro tugo do ne. Ne ko ni ya essaye ki la somi de. Mais ita do fana fura yin mo mi adama. Bon, nta do mo ko ni adama. Nta do mo ko kele ni fura yin dama. D'accord. Ne fa. Oh, e bi se ka ne deme wala sa am se ka bo murugo bolo to mina wa. Très bien. L'examen au men yoroni loron de la. Monsieur. Ote problème foshi. Murugo ine terigeli. Me gera la ka nyini ngame l'examen ote tani ma jela blade. Jewa. OK, figa blé d'or là. Blé me. C'est l'examen bon fan ça. Tu peut est-ce que e mai na mai. E blé je bo fa ne bo don wa. Aisha wari domolo kwa domolo doni. Ni o kesi sa be chiri. Wari. Ah wari. Ah mais clico fotron. E mo jo. Ya. Kiriga doro mene bo kiriga. Kiriga? Ah e ga kiriga ne ma doro ne ba be chiri. Kiriga fana jume. C'est l'examen. Keme fla. On keme fla de kiriga. Ah. Ni keme fla di doro idem so wo ya kele itari. D'accord. War ko te problème. Ka war demo o te papa kay ne nyana. Nga. Petit, ini mo gombe ka kuma ita do alisa. Ai kanana joro ni be ga sirani kanana siran fo yen lere mafia. Ni boache ma nyana bo. Petit ne sira ko mancha. Nga kana to ke kale bala ya me. Ni war dima. Mais petit a blé kuna ne ga mission na ma nyina bo. Ko ba ko fede. Non abi nyana bo. T'inquiète, tu peux. Mere jazo abi nyana bo. Jazo. Ai me to wa Umaru, me to ko de Umaru. Kema flafle. Comme mbora so sisa. Ntusu kasile mpade do. Ni mi ne te papa. Na nyina bora. Me fenki esigile dans famille. Non l'exé il appelle nyana bola ka bon. D'accord. Il appelle ni je la bla do nyana bola. Nyana do. Wati amagete. I demso kele itai.
Mama, Ashley. Wah. Ali. Nam. Semua. Passport tu. Silakan. Wala passport tu. Almara. Nago, lasi where? Wala si diwa. Lasi mata ufini. Lasi bora ana katan katan dite kata ufini. Aha. Nama lasi ya. Allah. Oman di dalam itu kunsa. Allah. Mukoti Allah jalaki. Sunai mulala mengatakan di dulu garis segala. Allah. Ni beni kwenye tuko di sasa. Imoro ni di mega netonyo. Wallahi ne lasi kwenye tagadi Allah ne ma. Lasi bora ya no akacan katra te kabi ta ufi. Ne rek maso ala ka bolma. Mais comme ayi to foka gata ufi. Ne sono ode kama. Nga gata ngala kana me. Jama sa ufi ne fi. Imoro ni mene tonyo sa. Lasi kon masan fi. Nga nebe lasi ta oro no. E ba soro yoro do. Ne kon ti do were do. E ra nyebene na bebele ga pushon do. Sete nye wajigi ya kini. Lasi ko kon ne ba ta ka kalfaire ma. Ibe siga fon fe ki sigi telege nga kula. Ala na kila kama bi deli ko ke. Suno ne re ne te fuila no ko ma bli. Ajigi ya ke mu siga ka ba gla ngaja. Ha? Mais no kon mena mu fi. Ma ya lati. Lasi ya ne dori ko ne tiri gari. Ni sira ga gla ngaja bi chaire. Nala sonana. Numero do gra de funi to ni yanna. Yana manu. Mais ne ba ni ni ina na lasi ni na ba ko ni ma ko nala sona. Mena na teta nala sona be na. Ni de ga ni. Ni jeni bara tiga ni kumai. Ta dune ga ni ga iga dune so. Ha? Nan shuga ko. Kam shuga. Nala. Akuna ndika juandinga ko la ni ko ni na. Jama sin ni pene. Mugom ta masisa ko ndika ta ire do problem do wala tuni. Allah. Jeni kishi boy ata nya ko do ata che ko do. C'est chouette. Moumé. Il y a le moral qui sont derrière moi. Qui? Les loups. Hein? Toi, tu fais devant un coq. C'est pas vrai. Observe ce que tu dis. Et bien, pour nous, il y a un dit. Et ma sega n'y est pas miné. Walma kana choudi ne d'ici ma na zoom monnaie. Non. Dans tous les cas, il y a des cas. Soit tu fais tout de suite, il kata le fait, il gagne le même les canards. Walma ne revient pas le policier. Il n'a pas fait. C'est pas Yaya. Les plus durs que moi. Non, c'est bon. Hein? Non. Ouais, tu me prends pour un bâtard ou bien un con. Moi, je suis le roi de discipline. Ouais. Il n'est pas. Quitte ici. Pendant que tu es pour tout le reste. Il y a comment? Ou bien tu me prends pour un con. Bâtard là. Não me mufana. Aí fembla quando foi esse fembla. Wrong fait. Che, au dabla, ça very quentan. Aí ela que tu lê, não. Sabe? Aí a tua como que ça ne peut elle de khami. Fara, adan ngama fara.
Ne bɛ fɛ ka ladilikan de d'aw ma nka aw filɛ nin ye aw tɛ fɛ ka mɛn. Cɛ o f'i yɛrɛ de. Gulɔ. Diya. Fara. Dɔrɔgu. Nafa foyi de tɛ ma. Ne mun filɛ nin ye ne tun ye fonctionnaire ba de ye. An ka m'o la. Ne ye Mali kunnafoni diɲɛ fan bɛɛ. Ne yɛrɛ bolo ko sɛbɛlama de don a filɛ fugan fɔ la an bɛ k'an jɔ k'o lamɛn. Ne tun ye fonctionnaire ba de ye. Cɛ ka cɛ o f'i yɛrɛ sa an ka m'o la. Wa ne ye kalan kɛ dɛ ne ye kalan kɛ fo master. Cɛ ka cɛ ne yɛrɛ bolo ko sɛbɛlama de don an bɛ k'an jɔ k'o lamɛn o. N ka cɛ ni nin tɛ sisan ne fɔlɔ ma mɔgɔ min tɛ nin fɔ ne ma. Cɛ ka cɛ mun de bɛ yen. Fara a da nin kan ka cɛ. A y'a bila fɛn ye mun da ne yɛrɛ kan ne de b'a dɔn. Ça fait gulɔ filɛ excitant drogue ni biya ninnu nafa foyi de t'a la. A ye ne mako bɛɛ de ta ne tɛ fɛ o dɔrɔn de k'aw sɔrɔ. Cɛ a y'a bila quoi. Aw ka foyi tɛ ne Fugan la. fɔ dɔrɔn de la an da la. A y'a jɔ tan dɛ a ni cɛ. Mbe. A la ka min kelen diya sa cɛ ni fɛn fama na. Mɛ ka cɛ kɔngɔ fɔ kɛ ou Cɛ an fana sa. ne ka fugan fɔ la mɔgɔw da la ka cɛ e y'a kɛ tan e y'a bɔ tan an ka m'o la Ou bien a di a ɲɛ ou bien. an bɛ d'e ma e b'an dɔn. A ye sabali dɛ a ye sabali walayi fɛn filɛ nafa de t'a la walayi parce que ne ye gulɔ min ne ye excitant sugu bɛɛ ta drogue dɛ u ka dɔn yɛrɛ jumɛn yan o min bɛ sisi ɲɔgɔn kɔnɔ nka a bɛ mɔgɔ mako sara a tɛ se k'i ka ɲɛnamaya dilan sa a b'i mako dɔrɔn de sa mais o tɛ se k'a faamu quoi n y'a bila o fana tɛ se ka n bali ko hali tɛ minɛ kelen min nka i b'a dɔn denmisɛnnin ninnu tɛ kuma mɛn mais a ka ɲi quoi kuma nafan fɛ n tɛ fɛ k'a mɛn quoi nka ni ko i t'a mɛn n'a to nin kɔrɔ i kelen b'a cɛ o dɔrɔn de don foyi man tɔɔrɔ dɛ f'u ka min ko kelen jan dɔrɔn u y'u bannen quoi yɛrɛ a bɛ ɲɛ ne ko kun jumɛn de la e b'i ba dusu kasi dɛ tous les temps e de bɛ k'i ba dusu kasi cɛ n bɛna mun f'i ye i bɛ sira mun kan n tɛ sira ɲɛnama ye dɛ i y'a faamu wa i t'a dɔn ko masaya ka di walayi f'i masa ka bɔ i kɛrɛfɛ o wagati de i bɛna masaya jaabi. De quoi je me mêle? De quoi je me mêle? Ne m'a dusu kasi o, ne m'a dusu kasi o. O ne ni n ba de ɲɔgɔn cɛ, i ka sira foyi t'o la. I dabɔ a la, a mɛn wa? E ni ne de ye denmisɛnninya tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne ye sira dɔ kan jagosa don ne bɛna kuma i fɛ ne bɛ se k'e to e ka tiɲɛ cogo di Lasi han i yɛrɛ k'a lajɛ sa. E yɛrɛ ma kuma ban ko denmisɛnniya tulonkɛ olu kun ye gamaya kow de quoi tu vois i mago foyi tɛ ka teriya la bilen komi i yɛrɛ y'a fɔ ka ban denmisɛnniya teriya o kun y'o ye a banna i t'a bɔ ne ka fili la dɔrɔn ne tiɲɛna o ne ɲɛna o o ne dɔrɔn de ɲɛsira la c'est ma vie wa a ka di n ye cogo min na n b'a gérer ten est ce que i bɛ ka yan e bɛ ka ne ba mun fɔ ale kan ka bila a kun na ko ne kɔrɔbayara je suis majeur et vacciné en fait ale man tɛ k'a yɛrɛ tɔɔrɔ ne ka ko ye ne kɔrɔbayara je suis plus un gamin là. ne kɔni bɛna mun f'i ye n'i bɛ changer changer n'i tɛ changer fɛnɛ a lajɛ i ka changer. Alimami t'o fɔ misirida la kan ka bɔ an ka cɛ ne bɛ min f'i ɲɛna n ka cɛ i tɛ kɔrɔbaya ten yan kɔrɔbaya i ka denmisɛnnin mentalité in b'i hakili la denmisɛnninya kɔnɔ an tun bɛ kulonkɛ bɔgɔla fɛnkɛ ni bijou ni fɛn ninnu a bila i kunna an kɔrɔbayara ne bɛ n ka monde de kɔnɔ wa je me sens à l'aise ici est ce que i bɛ ka yan vraiment i ma ŋɛnɛ. a non n ka cɛ ye walayi tiɲɛ na. I dɛsɛlen don ka foli ye. ne kɔni bɛna mun f'i ye han Fale
y'a faamu bon mun yɛrɛ dabali ban i tilala ka taa tɔgɔ kuntan dɔ da yɛrɛ la ko ganja ça on a kuma bɔra non ni m'o de f'i ɲɛna e ma ne ka kuma fama ma vie c'est ma vie je la gère comme je veux a ka di ne cogo la ne b'a kɛ ten de o tɔgɔ de ne ja awɔ ganja kɔni ganja mori o ma diya e da o ma diya e nka e bɛ mun de nɔfɛ ne kɔ i ye mun fɛ n bolo taa ka bɔ yan ne bɛ mun fɛ dɔrɔn i ka changer ne b'o dɔrɔn de fɛ n ka taa bila ne tɛ fɛ k'i kumakan yɛrɛ de mɛn n tulo la bi sabali ta n'i sera ka taa o bɛ diya n ye tɔɔrɔ wa bila ne bɛ ka dosi min ta o de tɛ ka digi ne ba la o b'aw faga de i tɛna n dabila o bon en plus pour ton information Terati ne tɛ bilen wa je ne suis plus ton ami taa yɛrɛ n bɛ fɛ ka taa ka bɔ yan n'i ka taa ka bɔ yan mɔgɔ sugu ma se k'o viser ko aw bɛna mɔgɔ wɛrɛ ta dilan ka d'a ma Sumaila, e de wele ka na mun de be Yemu ni minɛ ka bilen e bɛ wari sɔrɔ cogo dɔn ne yɛrɛ b'a sɔrɔ cogo dɔn n'i ma n'i kana don a la i y'i tugu ka don a la ni ne ni wari minɛ ka dun o tɛ ne bɛɛ kelen kelen ya ne terikɛ de ye ni ne yɛrɛ sɔrɔ a kan kan an ka jɛ ka dun ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don fantanya bɛ ne la bi mɛ ne tɛ nin wari in fɛ Ama ko tɛ Morogo gengi. Sergio. Plan du mai. C'est le bon qu'on a ou bien. C'est que chercher que les gars pour la 600. C'est plein de ça Morogo. Pas de rien. Morogo gengi. Sergio ne to ko na de. Sergio wala ngam ko lo so de jona bay. Morogo gengi. Ngacha bla bla. Non, quelle est ngacha bla to go. C'est quand même pas si la sabla man. C'est information do rebe dem no re dina wo. Jo. La kala ma yuri be kare gono sisa. Ngache go. Ube sisbe yini de la. Jono fi. Nyame mo go da kare gono di de. Che, kana na fo information di mo ko man. Daira itra mo ni fo eno. Ne, ni ba che ne ma fo ifo. Ne nous tenions un sera là. Oh, donc, faut pas te appeler à boire, non. Parce que les bonnes influences, tu nous dates ici. Appeler. Mathieu, mais il a son drone. Faut appeler. Numéro, il y a glitch, il y a la forme. C'est qui appeler. Au moins, ça m'a. Faut pas te mourir. Mathieu, il y a glitch, il y a là. Appeler. Pas à voir. Ada tu tak ada. Ça va? Ça va. Tunggu. Apa kan? Jadi ni, cakap tapi buat hari ya. Jadi tiga tahun kan ni. Buat hari ya apa? Orang cakap ya dah. Alam dua kali kamu tu ya. Jadi orang ni pun mau di bilik dolar cemeh asal orang gila. o me ne mo ko bi biro na so do so te ko de edi yure I kro no ne te yui eme ne la jege est-ce que police nyara be ne ko ha police were ko mandine ha che na so do bi am sigale am ikiri tiri asa oro ne ko do yi tu ma ere ha
a jateminɛ sa cɛ an cɛ foyi tɛ n kun bro cɛ a jateminɛ sa wallahi kima bɔ bɔrɔ den kuma si minɛ ni fɛn cɛ si tɛ a jateminɛ sa mɔgɔ si ɲɛ t'a la bɔrɔ an bɛ dumuni ah ouais cɛ fɛn tɛ n kun bro you grab that sa wallahi cɛ ni kiri tigɛ n bɛna f'i ye ko fɛn tɛ n bolo o bɛɛ la i bɛ n kɔ ni y'a mɛn tuguni k'i ye fura ko wuli wuli la wuli o kɔnɔ ko fa de b'aw la an ni kunkolo ma wolo yɛrɛ n bɛ fa tigɛ ka bɔ denmisɛnnin bɛɛ ɲɛ la kelen kelen a b'a kɔnɔ ko fa b'a la an ni kunkolo ma wolo yɛrɛ aa n tɛ fɛn ye kun wa fɛn tɛ nin ye sisan kɔni i b'i ka sɛfu tɔgɔ fɔ n ye kuma Pegadisi jumɛn Pegadisi ah donc e Pegadisi ka denmisɛnninw de ye quoi impoli a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn kuma a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn yafɛla fa jumɛn so wolonin kɔnɔ kɔ kɔfɛ yan awɔ impoli a bɛ feere kɛ cogo jumɛn i tɛ kuma de la a bɛ feere kɛ cogo di bɔlɔn kɔnɔ nka a tɔgɔ di sufɛ ani i tɛ se ka kuma ka ɲɛ de yan tile fɛ sufɛ ni tile fɛ heure jumɛn ni heure jumɛn sufɛla heure jumɛn 3 heures tilegan fɛ dun 10 heures 3 heures ani 10 heures donc sufɛla ni tileganfɛla quoi awɔ wuli tan wuli sisan n bɛn'i bila nka ni mago jɔr'i la waati o waati i bɛ ka formation di yan i tulo bɛ n na i tɛ se ka kuma i tulo bɛ n na awɔ impoli ka ne parent to dugu in kɔnɔ yan a b'a dabila ou bien fo ko ka bɔ a la taa ka bɔ yan